kwanga ta kono wari jamana kan kono wari jamana kan Boubacar minya awai kado ma bishegi ani kono don bonyongo ko Burkina be Niger ka ani awai kado malien Burkina be Nigerien ani malien Boubacar ko minya ayesi chedundu ko awai kado ma bishegi ani kono do Boubacar kado ko kono wari ka ufle ko lu de che ni ka nubla frontière la Burkina duguni dola akoni je tibineke ko imbe yoro ni mina bi Boubacar abinyini ka gelea sabu hadama de ibi ko do damine Boubacar ta labando minyi awai kado ko wari ebelebele no Alassane Dramane Ouattara ko fo ani ko wari kaw afuye ko awai kado anga sabali Boubacar anga basito boro kono ka so anga ko to nyuandala Boubacar ode nyuande akoni je tibineke baye ka fo minyi awai kado bishigi ani konondo abela jelele nyi awai kado citoyen yi mawdu do bi bo Burkina do bi bo Malila do bi bo Niger Boubacar nimbe AEC jamana ko fo Boubacar anake no ngumbe Côte d'Ivoire ko be mina mato do minyi Bouaké Côte d'Ivoire jamana kan Boubacar ku bela jele sese ku fara nyanga yoro ko folo indila Boubacar awai kado ko maminu ndo minyi awai kado abebi bo Alliance des États du Sahel no be AEC ko fo Boubacar ko be bo oludila Boubacar nga ni je timene ke Burkina be o de kacha ko sobe mali nyere kilendron de bala nga Burkina be ma bi woro ani nani ani Niger ka ma bi muga ani nani Boubacar olude be ala na ke findigo ko ni yala bato ye nunu fara nyanga awai kado chera ku nyere la fema fu yokoyi kashinga alaje te ono ngoni bela jele na yoro mbe na bi ko yendere awai kado abi Burkina Faso fe Burkina frontière la Boubacar ku che ni katubla awai kado o yoro ko fulina nyefoli makuye aw gena ninde kama yelma ninde do ani min fana do fu dingile manya fuyi ngaw chera chugo mina Boubacar utara bla o chugo kele ndika wasirike bako akoni mabishegi ni konondo encheli awai kado Burkina Niger ani Mali Boubacar ko di war ka ufe Boubacar ko ni fana femi no ye fenche jugo de Boubacar ka kanga laje nyama jolina o bana sa nyingal di bike waliya min vleni ni awai kado ko di war nyama na marabau Boubacar ni bara min buluda yelma ayesi jamana fana bina awai kado utanu nufe ko ladige wa Boubacar no dungera abike nyeni abike mogusai Boubacar sabu minya awai kado ko di war kaminu be kana nyina kana fli Boubacar ko wari ka de furle be Burkina be ma Burkina be furle be kon wari kama kon wari ka furle be Niger ma Niger furle be kon wari kama kon wari ka furle be Malien ma Malien furle be kon wari kama ambede du ne bi nywana ni politique kala ni awai kado nyom washi minum fleni nunga na ke sawbuye population kana na kodo nyoma note Boubacar be awai kado ibe jo tuni dollar isiri hu wala de ibe jo tuni dollar isiri fu bi wala abi doke ni jora fali gelengala la tika dunda wele baldo da sigatala wanyima maw ga blu kuna ni jamana saba in jamana kuno deun kelengene ame ko ro faraka ka ken nani nayi nyama ka don ka fo ko mi jamana maraba mun no be ko bari kuna ale mu tawe blani o sigatala wala na on kila tat kelene sigatala de ale kama mani fi ngoni metanga jamana bitui jamana njama bitta gouvernement bitta jamana bitui Boubacar no de famera do je crois que ko bi no ya non de ni waliya minum fleni ka damine ni ninu cheka jugun non cheka jugun ça c'est pas bon ko ko tate ala ka ni sabo ba mu yera la gele nyama ali ka ni mawmine umine kun ka fo rabo da batmora minyi Niger ministre mun ka baranya shimbe tajikoma ani kuranko unanga jamana ministre nyonye tabani gala ko nyonye annafa buara ko sobe akoni ya laje gela mun be jamana kono bi e kuranko gelado ako minyi kuran ye e fe mun ba baraka mali kono ko sobe o gazoli madola gazoli alintanya be tabani gala ko ala ye taji boro no Niger kaw ye karamo da batmora ale ni on tabel labena ga Niger kaw ta koni o boli damnena tabani gala ko taji mbe ka bon Niger karamo da batmora jatemino ya yira ka fo ataji aka chanko sube wa taji la kikado na duma ka fo AEC sigira no ye Mali Niger ne Burkina Faso tabani gala ko ambela jelen kera kelen ka ba anduma sigi ka yele mo ka gele ala an kan ka wule ka joke to na gele obse ka duka ka bon ngon che tabani gala ko minye jo kunte mene ye Niger ka kuranko ni taji ko ministry o ni wele bla minye AEC ministry to ma karamo da batmora ninka nyonye annafo buara fo ka damatme tabani gala ko karamo da batmora be ka jamana ka dekun fo minye taji ko gele mun be Mali ko nala anga ministry a dado la karamo da batmora minye energy ko be dabulo muna karamo da batmora dado no la ayira la ka fo minye taji ko gele ko ni o de gele infangirima ye tabani gala ayira ka fo taji be se ga nyine to bana ka ke motoru ko nala ninka tawuli ka kurandi Mali do ma minyi Niger ka wiye uko na dana tajiko ma karamo da batmora kanga gele abana mais sira de te
i ka kuma ɲɛ tiɲɛ dɛ sira tɛ Sira c'est ça le problème. A ye se ka baara fɔlɔ kɔni o de ye ka siraba ɲɛnama k'o dɔ jɔ Mali ni Niger cɛ. Bon quoi ji fana t'an jɛ. O fana tɛ yen. Fana y'a donné avion na. O tɛ bɔli kɛ. Sira tɛ dɛ o ka fɔ ka nɔgɔ b'o la. Voilà. Sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura min ye bɛn kɛra sɔn kɛra ma i b'a ye k'a fɔ gasoil kɔni Niger a bɛna dasi ka bɔ ka na di Mali ma sɛbɛnnikɛla ko Burkina Fasokaw fana bɛna gasoil sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ bɛn kɛr'u ka sɔn kɛr'u ma nka a ko min ye Mali kurantigɛ ko ye karamɔgɔ Dabatungura n'a dun ma k'a fɔ ko gasoil ko de don o tuma k'an k'an sigi k'a lajɛ sa ko nin y'a ko nɔgɔyatɔla ye min kɔni ni jamanakuntigi saba ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira k'a fɔ degun o degun bɛ ni jamana kelen-kelenna kan karamɔgɔ Dabatungura k'u bɛna jɛ ka fura ɲini a la ɲɔgɔn fɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don